Bɔrɔtɔrɔre an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Bamakɔna lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ nin ye an sigitɔla ye kunnafoni balan ale kɛnɛ kan Bukari kunnafoni balan ye Joakun kɔnɔ siɲɛ 5 ye ntɛnɛn ka taa bila juma la bi ye tarata ye Bukari bi o kuma min ye labɛn belebele sabatilen bɛ sabu dɔw bɛ sogo tila la ka ban olu ma ko a ma ayiwa maa bɛ sunna kana na mɔgɔ min wuli ha dɔw bɛ sogo tila la ka ban dɔw ka biɲɛ labɛnnen bɛ ka bɛn ni tigɛ ye ayiwa o kuma Bukari bamananw ko n'i ye dunankɛ tenbaraba ye siga kɔni t'a la i b'a tɔnbaraba ye siga t'o la dunankɛ min nana tile 30 baara la Bukari n'o don tile 30 ma dafa dɛ o kuma diinɛ tigilamɔgɔw ye min f'i ye i ɲinɛ n'o fana kɔ ayiwa tile 29 bɛ yen tile 30 bɛ yen Bukari e ni ne an si tɛ kalo baarakɛla ye o kuma an m'an sigi ka n ka diinɛ ni jamana ɲɛmaaw makɔnɔ min ye diinɛ baarakɛlaw ye kɔni kalo kɔni bɛ ye bi o kana siga kana k'i ta ye ayiwa n bɛ ne ka kumaw de bugɔ ka bɔ n da ni ɲɛmaaw ko min an bɛɛ bɛ ɲɛmaaw kɔfɛ ayiwa n'u ko bi y'a dan ye bi y'a dan ye sini an bɛ ji min n'u ko an bɛ tɛmɛ bi kan n'u ko bi t'a dan ye sini an bɛ sun dɛ o kuma Ala k'a to a ka bɔ da kɔnɔ ko bi y'a dan ye n'o tɛ tɔ o ye ka laɲini ye o ni kelewaye tɛ fulaw la de tɔ foyi t'u la a dɔw kɔni n'an bɛ dɛmɛ de kan de ka ban dugu yɛrɛ ma jɛ fɔlɔ ni bi kɛra dan ye Bukari dɔw b'a fɔ ko fo tan sa Bukari o kuma min ye dunankɛ in ye sa nin y'ale tatɔla ye dunankɛ mun nana ni baraji ye min nana ni yiriwa ye min nana ni sɔrɔ badabada ye Bukari an ye tile 30 min kɛ sun na walima tile 29 Ala k'a kɛ jurumu kafari ye Ala k'a kɛ arijinɛ sara ye ɲumanya minnu kɛra kɔnɔna la Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ min jani na Ala kana nimisa an ka ɲuman na Ala kana nimisa an ka kɛtaw la an ka banbatɔw Ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye Ala ka yafaw ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲa k'an ta kɔnɔ e ko cogo di Usazu Bua an tɛ fɛn fara nin kan an b'a fɔ Jibi ye k'a ka pan n'a ye o bi bɛn Bɔ Jabate naamu ne ko Bala cogo bɛ di Bɔrɔtɔrɔre ne bɛ n tigɛ don l'indicateur de renouveau fasiriba n'o ye OD a ko an ka taa Nioro du Sahel la mun bɛ yen Bukari Nioro du Sahel ale Sirifukɛ a ye bisimilali kɛ Sumaworo Bobo Mayiga ale min ye jamana gouvernement ɲɛmaa kɔrɔ ye a wulila ni ka taama boloda ka ɲɛsin Nioro ma ni ka taa Sirifukɛ la kuma ɲɔgɔnya n'o ye Buye Ayidara fasiriba ko Bukari n'i y'a lajɛ gɛrɛntɛ belebele o tun bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ sabu min ye politiki baara ye Sumaworo Bobo Mayiga a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ Ibrahim Boubacar Keïta tile la ani Sirifukɛ n'o ye Nioro Sirifukɛ ye Bukari u ma ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔna la waati bɛɛ Nioro Sirifukɛ n'o ye Buye Ayidara ye a bɛ kankari ta ni ka da Sumaworo Bobo Mayiga ye a baara ta baara kɛcogo man ɲi min ye k'a daminɛ ministère de la défense Bukari ni ka taa yɛrɛ sɔrɔ primature kɔnɔna la Bobo ye a bɛ baara o baara kɛ a ma taa Sirifukɛ jimi sira fɛ fasiriba ko gɛlɛya jumɛn de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko siga tɛ min na Bukari min ye Sirifukɛ ye ale ye karamɔgɔ ye Bukari n'i y'a lajɛ a bɛ jago fana kɛ jamana kɔni tun kan bɛ ka nɔgɔya mun kan n'o ye exonération ye Bukari min ye ka nɔgɔya don a ka minɛ dontaw la a bɛ sɔngɔ minnu bɔ ni ka belebele bɔ o la a ko Bobo a kun n'a kɛ ni Bobo kɔni y'i sen da o ko de kan Bukari ni ka se ka a ka hakɛyaw sarata ni tɔw bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ fasiriba ko min ye Sirifukɛ ye ale kɔni ye kɛlɛ de wuli Bobo kama a ko n'i y'a lajɛ minɛ donta minnu bɛ na Bukari ko n'i y'a ka sɔngɔ lajɛ ani malidenw ka sɔngɔ tɔ kelenw tɛ sabu Sirifukɛ ka sɔngɔ k'a sɔngɔ ɲɔngirilen don fo k'a dama tɛmɛ fasiriba ko maa minnu ye jagokɛlaw ye mankan fara kumabaw kan u caman kɔni tun bɛ Sirifukɛ ka minɛnw sɔrɔ a ko n'i y'a lajɛ min kɔni Sirifukɛ ye a ka minɛnw n'i y'a lajɛ a caman bɛ bɔ Moritani walima Maroc kɔnɔna la a ko minɛn ninnu n'a donna an ka jamana kɔnɔ a ko siga kɔni tɛ min na malidenw bɛ nɔgɔya belebeleba sɔrɔ a la nka min ye Sumaworo Bobo Mayiga ye o de ko kalasha Bukari o kuma ko gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen nacogo filɛ nin ye o kuma n'a dun ma k'a fɔ ko gɛlɛya nana u ni ɲɔgɔn cɛ min ye Mali ka jamana masakɛ kalafili kura natɔ don Bobo dun bɛ kalafili kɔnɔna la a ko Asuma CP o ɲɛmaaba ye Sumaworo Bobo Mayiga ye
a ko siga kɔnte min na Bube danbɛ a jɔrɔn bɛɛ Bɔkari Tarawele min ye Sumele Bube Mayiga a bolo b'a dakɔrɔ min kɔni ye gɛlɛya mun b'ale ni Ɲoro Sirifukɛ cɛ ni kalafili sera ka sɔrɔ gɛlɛya ma duga ka bɔ yen a ko in bɛ sɔn ka gɛlɛya ale ma fɛn o fɛn tɛmɛna a yafara Bɔkari a wulilen filɛ a n'a ka jamakulu Bɔkari ni ka taa Ɲoro a selen Ɲoro min ye Sirifukɛ a denkɛ dɔ y'a kunbɛn Bɔkari ni ka bisimila ka sɛnsɛn ka taa n'a ye sokɔnɔna la ani cɛkɔrɔba yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye Bɔkari u ye ɲɔgɔn fo ni ka jigisɛmɛ kumaw ta u ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari Bube kɔni y'a yira k'a fɔ ale nakun tɛ fila ye a nakun ye kelen pewu de ye Sirifukɛ ye cɛkɔrɔba ye diinɛ baarakɛla don Bɔkari Tarawele n'i y'a lajɛ o kuma gɛlɛya dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ jamana ka baara don o kuma bi ale tɛgɛ tɛ jamana ka baara la o kuma ko ale bɛ na ni kana dantigɛ Sirifukɛ ye Bɔkari min tɛmɛna o tɛmɛna ɛlɛ ni a ka hakɛ to a ka yafa o kuma ko jamana ka baara Bɔkari Tarawele ko ani fɛn caman tɛ kelen ye Bɔkari maa min bɛ kɛrɛfɛ ani maa min bolo bɛ jamana ka baaraw la a ka yeta n'a ka kunkilenna n'a ka kɛcogo o kuma ko kelenw tɛ o kuma bi ale kɔni bɛ na ni kana yafa ɲini Bɔkari ni kana yira k'a fɔ cɛkɔrɔba la o kuma min tɛmɛna o tɛmɛna o kuma ko a ka dugawu k'a ye sabu ŋaniya b'a kɔnɔ ni ka kɛ Mali masakɛ ye Bɔkari fasiriba ko ka kɔn Sumele Bube Mayiga ka tagali ɲɛ a ko maa fɛnɛ bɔra Ɲoro di Sahel la n'o ye Imam Mamu Diko ye a ko Mamu Diko fɛnɛ taara ani Sirifukɛ ye ɲɔgɔn ye u farala fɛn minnu kan maa to dɔn o ye gunde u ni ɲɔgɔn cɛ a ko Sumele Bube Mayiga tagali filanan fɛnɛ filɛ Bɔkari o fɛnɛ bɛ fɛn dɔ maana min ye Bube ye Sirifukɛ a na danaya d'a kan wa walima min kɔni Bube ni Sirifukɛ ye hali bi gɛrɛntɛ bɛ yen wa a ko hali bi maa to dɔn nka min kɔni yafa kɔni o ɲinina ka ban fasiriba ko cɛkɔrɔba bɛ yafa a bɛ yafa a bɛ yafa surtout min fɔra min tɛmɛna o tɛmɛna ji bɔnɛ tɛ cɛ bilen Bɔkari Tarawele fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na nin ye Sumele Bube Mayiga wulilen de ye k'a to premier ministre la gɛlɛya donna ni maaw ma cɛ o kuma k'a bɛ ka wuli ka yafa de deli yaasa u ka se k'ale mago to o fɛnɛ bɛ se ka dubabu mun k'a ye u ko dubabu k'a ye yaasa balan kana k'a ka jamana masakɛ kalafiliya la sabu Bube yɛrɛ ɲɛ b'ale la masakɛ bulon kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don indicateur de renouveau maaw ba jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko fɛn tɛ tɛgɛ min kɔnɔ n'i y'o nɔmi o laban o bɛ kari ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko la sirène ko duwakun laban tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye bandaw ye cɛja ani min ye M5 RP maa kologiriw ye k'u ye ɲɔgɔn ye u taara masakɛ ka bulon kɔnɔna na u ye kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ ko min ye M5 RP ye kana kabi waati min na bandaw ale sugandila k'o bila cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ caman kɔni bɔla ka tɛmɛ u ni M5 RP ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni taara wolo fɛn na karisa an bɛ ɲɔgɔn fɛ gan man di wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye M5 RP ye u ye kɔrɔfɔ ta ni ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma halisa u b'u k'a kan bawo u y'a jira u kɛlen kɔ ka ɲɛmaa ye n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye bandaw o kɔni min ye Sogɛli ale de tun bɛ u ɲɛ waasa ka se ka kuma ta a ye kuma ta fana fɛn min bɛ a kun n'a kan cɛ ani M5 RP yɛrɛ hakilina ye fɛn min ye ka b'u sigi furadama kana bugɔ nin donni na i b'a ye k'a fɔ a y'o bɛɛ lajɛlen a y'o maana a y'a jira k'a fɔ cɛmancɛ fanga ka bɛ sigi furadama u y'a jira k'a fɔ u ka o ni ɲɛmaw u ka ɲɔgɔn ye n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye k'a minɛ bandaw la ka taa se a ka gouvernement ma wa k'i b'a ye k'a fɔ u ma kala don ɲina ka bɛn ni a ye wa k'a kɛ mɛ sabu ye min ni gɛlɛya n'o bɛ jamana da la kabi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiri waati kana bugɔ sisan la ko ni fɛn ma fara gɛlɛya ninnu kan ko foyi ma bɔ a la k'olu y'o tɛgɛnkɔni sin yɔrɔ min na ko tile b'a fɛ ka bɔ yen ko wa ko min ye M5 RP ye a ka cɛsiri kɔni a bɛ k'i cɛsiri baara la baara min n'a y'a baara a daminɛ kabi juin kalo dɔ tile 5 san 2020 wa ko ni min y'u ka kunkilenna ye k'u tɛ n'u ka kunkilenna dabila min ye jamanadenw n'u bolominɛ bɛ se ka lakana cogo min na jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ i sigiyɔrɔ la o ye M5 RP ka haminaw n'a ka miiriya ye wa a ka kunkilenna ni a ka kɛlɛkɛbere ta an bɛ ka ɲɛsin o taabolo ninnu ma wa ko o bɛ waleya fana ko bawo min ye bandaw n'a ka gouvernement ye k'olu ye laɲini damadɔ kɛ ka ɲɛsin a ma ko ka kɔn olu n'a ka nin ɲɔgɔn ye do cɛ ko i b'a ye k'a fɔ o kun ye lettre kɛ lettre min kɔni n'o o sɛbɛnna ka bɛn janvier kalo tɛmɛlen o tile 21 ma san 2021 ka ɲɛsin bandaw n'a ka gouvernement ma o ka laɲini ye fɛn minnu ye a n'o bɛ fɛ jamana ka taabolo min kan n'a bɛ se ka kɛ lafiyada ye jamana marabaw ni jamanadenw ma o y'o bɛɛ lajɛlen maana kɔnɔ ko nka ko min ye bandaw n'a ka gouvernement ye u ma u kɔfilɛ olu la o ka lettre n'o y'o ka lettre sɛbɛnlen ye o y'a minɛ ni k'a lamara o ma
kɔnɔ ko yɛrɛ ni k'a kala wa n'i ye kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ ko wa ko nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a y'o fɔ ka tigɛlimalikanta ka an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa sɛgɛrɛ bawo n'i ko maa kumana ironiquement o ye k'a tigɛlimadi bawo min ye Choguel Kokala Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ min ye u ka nin ɲɔgɔn ye min n'a bɔla ka kɛ dɔgɔkun laban tɛmɛlen n'a fɔ n da tul'a la cogo min na ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛmaaba n'o ye an ka transition président ye n'o ye Bandaw ye cɛja a ka se ka M5 RP ni ka o bisimila Kuluba masaya bulo kɔnɔna na ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye wa nin siɲɛ fɔlɔ fana na ko a hakili la a dan bɛ a la tigɛnkan bɛ a bolo u bɛna kuma minnu fɔ ɲɔgɔn ye ni bɛn bɛ kɛ o kan ko baara na kɛ ni o fana ye ko bawo laɲini damadɔ min bɛ olu bolo bibi in na n'o ye Choguel Kokala Mayiga ka kɔrɔfɔ ye a y'i da don o la a y'a jira k'a fɔ jamana bɛ danga min na min ye anw ka jamana ka patrimoine immobilier minnu bɛ yen n'o ye a ka bâtiment belebele ninnu ye minnu n'o feereli ko kuma bɛɛ da la ni a bɛ waati jan bɔ ko ɲɛɲinili ka kɛ o ko kan sɛgɛsɛgɛli ka ta k'o taabolo ninnu sɛgɛrɛ wa min ye anw ka collectivité territoriale ye olu fana nafolo min bɛ ta ni ka kalifa o la o ko fana ka sɛgɛsɛgɛ ka sidɔn wa min ye anw ka jamana yɛrɛ ye a bɛ se ka k'a ci k'a jɛnsɛn ka tila k'a mɔ k'a kɛ fɛn kura ye min ye nin kura ye o bɛ se ka fiyɛ a taabolo ni a sariyabolo bɛɛ lajɛlen na cogo min na o tɛ tɛmɛ sira minnu fɛ o siraw o fana ɲɛ ka ɲini o ka sigi sen kan o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye bamanciya wale ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ɲɔ b'a la ka ɲɛ anw ka jamana kɔnɔ doni a dugujɛ ko wa ko fɛn min n'o ye M5 b'o ɲini ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga marabaw ma o de ye u k'u cɛsiri lakana ni kanako o bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la jamanadenw ninkun b'a la ka bɔrɔntɔ cogo min na bamancilakaw fɛ a ka ja min ye anw yɛrɛ ka faaba yɛrɛ hilihalaw kɔnɔna ye n'o de ye Kati ni a nɔkandugu ye min ye anw ka kungobolo min n'o bɛ Kati yanfan fɛ n'o ye forɛji bawule ye i b'a ye k'a fɔ bamancilakaw k'u b'a la ka wuli ka jɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yen ko min ye anw ka minisiri minnu ɲɛsin an ka kanako ma ko yalima k'a ka wuli ka jɔ bɛna kɛ mun ye o siratigɛ ninnu kɔnɔna na o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen datumu ni fɛnw sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na ko wa ko min ye bɛnka sigi ka fɔ belebele ye o kɔni k'o k'an ka sigi sen kan o sigilen kɔ sen kan k'o bɛna kɛ sabu ye accord de paix min n'o kɔni tɛgɛnɔbilala n'o baaraw daminɛna Algérie faaba la ni ka n'a tɛgɛnɔbila anw ka jamana kɔnɔ o kɔnɔ ko yɔrɔ minnu n'o jɛngɛn bɛ o bɛɛ lajɛlen fana filiw ka se ka lakile wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen fana min ye anw ka jamana sariya sunba ye révision constitutionnelle k'o man ka kɛ jamanaden kelenna bɛɛ si kɔ kan ko wa ko min ye a sariya cɛtigɛden min bɛ n'o ye article 118 ye banba ka kɛ o kan wa se man ka kɛ o ma ka jamana don bisi basa la wa min ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka wele k'u da don a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin kura kan ka fiyɛ an ka jamana sariya sunba la n'o ye constitution du 25 février 92 ye ko bɛɛ lajɛlen de da kan ka don a la bɛɛ lajɛlen hakilina kan ka ɲini nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lasira nin kɔnɔna na min ye STD a ka fasiri Bukari an bɛ STD fo ne bɛ n tigɛ don ko kura le confident fasireba n'o ye Dawuda Ziyadi Kane i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Bukari Tarawele min ye forɛdi bawule n'i y'a lajɛ Bamakɔ ale ni forɛdi bawule i b'a fɔ ko nu ni da fasiriba ko bamanciya wale o de waralen bɛɛ don o don cɛw ka suwa bɛ ka da fara nanga dɔ k'o ka fara kan a ko jamana in lakana ko tɔ y'o ye a ko n'i y'a lajɛ kilomɛtiri 80 an ni kan Sunjata ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ min ye kan belebeleba sabanan ye Bukari Tarawele min ye fasiriba ko a ko bamanci ninnu o tuma u bɛ ka na u ka setigiya yira fo kan yɛrɛ dawolo la a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di tigana don wa walima mun de don ɲɛma dɛ fasiriba ko n'o ye Dawuda Ziyadi Kane ye a ko n'i y'a lajɛ waati dɔw bɛ olu kɛrɛnkɛrɛnnen don Bukari bamanciya wale Mali dɔ bɛ ni o ye nka anw ka jamana bilama kɛrɛnkɛrɛnnen ko t'a la bilen a tɔ kɛmɛ fiyentɔ bere waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a ko ka kɔn ni waati ninnu ɲɛ Bukari Tarawele min ye seliba sunkalo seli ncini o bɛ kuncɛ tuma min na min ye 1er janvier n'o waatiw sera Bukari min kɔni ye maaw de bɛ doni ka t'u ka dugu la ni ka t'u ka selibaaraw boloda walima ka t'u ka nisɔndiyaw kɛ n'o ye 1er janvier fasiriba ko maa minnu bɛ n'u ban bɛ baara ma n'o ye bamanci misɛnninw ye olu de bɛ t'u da fura kɔnɔna la ni ka marifa kɛ ka mobiliw lajɔ u b'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛna taa fɛti la Bukari a bɛɛ lajɛlen kɔni tɔrɔmɔɲɛnen bɛ u kun u bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni mɔmɔ k'a lajɛ ni k'u pɔsi fa ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye fasiriba ko Bukari o tun ye kunun ye bi tuguni yɛlɛma don bɛ kow la seli don o seli tɛ o diɲɛ don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bamanciw bɛ taa sira da mobilitigi dɔw ɲɛ
nin k'u bolo minɛnw salo ka taa n'a ye Fasiriba ko a ko forêt de Bawule n'o de filɛ Kati kɔfɛ dɔɔnin min ye Bamanchu ye Bɔgɔri avril kalo tile 28 tɛmɛnen a ko Bamanchu de filɛ nin ye ka taa mobili 4 na jɔ mobili 4 ninnu jɔlen Bɔgɔri u filɛ nin ye ka ɲina bɛɛ lajɛlen na o kuma bɛɛ lajɛlen k'i da i disi kan ni min y'i kunkɔrɔta o kɛra su ye ne ko bɔ ne bɛ ɲininka o yalima nin Bamanchi ninnu ye Bamanchi yɛrɛ ye a fɔ zone t'a la ka Bamanchu ka baara k'u nɔ na ni ninnu yirali la ni dugu jɛra n'u yirali la i b'a fɔ i b'i kale wallahi i b'a fɔ ko nin tɛ tiɲɛ ye nin ko bɛ kɛnɛ kamana gan ninnu ye denmisɛnninw de ye minnu ti baara fɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛmɛ k'u mago sa i bɛ to le bɛ sa gratuitement u t'i ɲɛfɛ hali dɔɔni m'a f'i ye nin ye kabako ye jamana in kɔnɔ a dɔw bɛ u somɔgɔw b'a kalama dɔw bɛ u somɔgɔw t'a kalama wa n'o maa sugu fana minɛna tugun an ka faamaw fɛ delilikɛlaw bɛ tila ka wuli deli bɛ wuli fan bɛɛ ko a ye ni mago to ko denmisɛnnin don jamana tɛ jɔnni kan dɛ a tɛ jɔnni kan dɛ Bɔgɔri Tarawele Fasiriba ko n'o ye Zumana Ziyad Kane ye a ko min kɔni ye Bamanciya ye Bɔgɔri k'a turu kana ta ka da terroriste kun ni y'an ka denmisɛnnin tiɲɛniw ka baaraw de ye minnu ban bɛ dɔ kɛ ma Bɔgɔri ni k'u pɔsi fa wari la ni k'u ka mɛnjaw kɛ ni a ye a ko a nafolo masirilaw Bɔgɔri n'u y'a sɔrɔ fa t'a dun ba t'a dun u bɛ to janga walaki baaraw de la fo ka taa fɔ k'o dunna k'o ban n'u banna tuma min na u bɛ tila ka Bamanciya wɛrɛ daminɛ Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye nɛgɛla Bɔgɔri i b'a ye k'a fɔ min ye Kati cercle dugu laban don Bɔgɔri nɛgɛla encore Bamanciya wale ko bɛ ka kɛ su fara tile kan a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Moribugu ye n'o ye Kita ale cercle daminɛ ye a ko Bamanciya wale fana bɛ ka kɛ su fara tile kan a ko min ye dugu dɔ daminɛ ani dugu dɔ laban Bɔgɔri Tarawele ko da bɛ maaw ye sunɔ tɛ maaw ye a ko Bamanciya wale ka kɛ nɛgɛla ka Kati sɔrɔsiw to yen a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di Fasiriba ko Bɔgɔri min ye jackpot o kuma o fila ko kan ka ɲini nin sira kɔnɔna la min ye Bamakɔ Kati ni Kita ni ɲɔgɔn cɛ a ko sɔrɔsiw ka jackpot fila in wa ko de kan ka kɛ sababu ye ni ka Bawule to yin ka bɛn mɔmɔ ka ban Bamanciya wale fɛn fɛn bɛ Bamanchu dogolen minnu bɛ yen u bolominɛ minnu bɛ yen ni ka bɛɛ salo ka bɔ ni a ye ko n'o de ma kɛ Bɔgɔri n'an tora dalafɔli de la ko Bamanchu k'u bɛ digi kan na dɛ Fasiriba ko Bamanciya wale min kɛra avril kalo tile 28 tɛmɛnen o kuma min kɔni ye maa kelen ye k'u kelen k'o f'i ye k'o ban Bɔgɔri u sina ka bali de wulo la yɔrɔnin kelen k'o nin tigɛ n'o ye Kasaroka ye Kabagama Fasiriba ko waati b'a sɔrɔ u t'u yɛrɛ bolo koyi u t'u yɛrɛ bolo Fasiriba ko min ye Kasaroka ye ale fale a ko u ye kisɛ dɔ fana gongo Bɔgɔri sabu u t'u yɛrɛ bolo n'o ye balle perdu o fana taara maa wɛrɛ minɛ balle perdu bɔ a bɛ don fɛn min na o de bɛ o kuma kisɛ balle fila k'o taara don maa wɛrɛ fana na Fasiriba ko Bɔgɔri o Bamanciya wale su u ye nin fila bɔnɛ o kuma ni ka tɛmɛ ni nafolow ye nafolo min taara ko million kasabi camanw de don sanu b'o la warijɛ b'o la bolominɛfɛn ɲuman b'o la o kuma o kɛlen ka nafolo ninnu salo u sina k'u digi ka don Bawule tu kɔnɔ Mali fila dɛ ayiwa kilomètre 80 ani kan Sunjata ni ɲɔgɔn cɛ ka Fasiriba ko Bɔgɔri n'an dun ma wuli an wuli kuma a laban kɔni min kɔni digi bɛ kɛ jamana la sabu jamanadenw t'a dɔn tuguni u bɛ min fɔ u b'u komi u b'u jami kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le confident kɔnɔ Dawuda Zed Kane ale ka sɛbɛnni don Jabate a ko joni jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furakɛjɛ ko ɲuman kɔ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau maa min ka fasiri ye nin ye o ye Dumiya ye i da tula Bawule Bamancilakaw ka wuli ka jɔ min na forêt de Bawule kɔnɔna na ale fana kumana o kelen kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Kati ye o ni Bamakɔ o cɛ kɔni o ye nu ni da ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko kura n'i y'an ka jamana in yɛrɛ lakanako ta k'a lajɛ ko diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara a gɛlɛya kan ko bawo n'i y'a lajɛ min ye wuli ka jɔ ye an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka jamana lakanako ma n'o ye colonel Modibo Kone ye ko kɔsada in na réseaux sociaux kan ani bɔlɔlɔw sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ a ye wuli ka jɔ min kɛ CCR policiw nɔfɛ o kɔni kɛ mɛ kɔrɔfɔ dumanba ye maaw nɔfɛ ko nka ko mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ yanni a ka wuli ka jɔ policiw ka siradalajɔ ani wariw jagoya bɔli ye citoyen circulation mɔgɔw kunna ko a kan k'i ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen in de la n'o ye forêt de Bawule ye bawo n'i y'a lajɛ min ye forêt de Bawule ani Kati cɛ kilomètre 50 bɔɲɔgɔnko wa Kati ni Bamakɔ cɛ o fana o bɛ i b'a fɔ nu ni da wa ko k'a minɛ ka bi hakilinajigi san
san 2012 kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ min ye bamanjilakaw ye olu bɛ wuli ka jɔ la anw ka jamana kɔnɔ wa anw ka jamana a fan seleke 4 bɛɛ lajɛlen la i b'a ye k'a fɔ maa minnu sigi bɛ yen a si ɲɛsuman tɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sunɔgɔ i ka so kɔnɔ suma ko k'a sɔrɔ i ɲɛ kelen o dayɛlɛlen don wa min ye M5RP ye o nana o fin de ye ka wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ o funufunu o maku Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga na n'o kɛla sababu ye ka fanga ɲini k'a dafiri ka bɛn août kalo dɔ tile 18 ma san 2020 wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kokura min ye anw ka nin finitigilakaw ye k'u kan k'u cɛsiri min ye forage bawule ye o man ka a yɔrɔ ni k'a kɛ bolokɔfɛfɛn ye wa min ye nin bamanjilakaw ye laraweli kan ka ta ka ɲɛsin nin kɔto in ma waasa min ye bamanjilakaw ye n'u bɛ fan o fan ka se ka tɛgɛ da u kuncɛ la wa n'i ye u ka taabolo yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye forage bawule ye tuma ni tuma ka ŋwara da maaw ɲɛ wa tuma ni tuma ka taa bamanjɛ ja ni k'o da maa ni fun tɛmɛtɔla ɲɛ n'u ma maa min faa don min na k'u ka bolimafɛn minɛ o na mobili dɔ tɛmɛtɔla ni k'o lajɔ mobili 1 2 3 fo ka taa se a caman ma minnu bɛ a kɔnɔ n'o ye pasagew ye k'u jigi k'u bolominɛw tufan k'u daraki ka minɛ u la u ka nafolo ka bɛɛ lajɛlen kamara ɲɔgɔn kan ni ka taa ni u ye wa maa min n'e ma sɔn o ma e nin kɛnɛ bɛ karaba bawo n'i y'a lajɛ kɔsada in na fasiri kɛba n'o ye Igira Dambele a Dumuya ye a ye a jira k'a fɔ min ye anw ka marabolo ye n'a bamanjɛ wale n'a kun ɲɛ bɛ anw ka jamana kɔrɔnfɛla la n'a trinturuna ka na camancɛ bolo fɛ ko nka bibi in na min ye worodugu yanfan ye o bɛ k'i ɲin yɔrɔ sɔrɔ a la min ye anw ka Sikaso mara ye ka taa se Segu mara ma ha ka ja min ye Kayi mara ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni sigibaw o bɛɛ lajɛlen ni hami bɛ ɲɔgɔn na bawo min ye anw ka nin yɔrɔ kɔfɔlen ye bamanjilakaw o kɔni b'a la ka ko baara minnu kɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la min ye finitigilakaw ye olu minnu kan k'u cɛsiri jamanadenw n'u bolominɛ lakanali baara fɛ u ɲɛ bɛ a la bawo min ye anw ka zoforow ye n'o ye ji ni kungo lakana tigilamaw ye o kɔni k'o ye bamanjɛ wale ta ka ɲɛsin olu ma k'a tɛ sanga janbɔ ten kosɛbɛ bawo k'a minɛ alamisa dɔ su a b'a fɔ alamisa dɔ sufɛla n'o bɛnna mɛ kalo tile 6 ma san 2021 min ye pɔsi fila ye zoforow to a la o taara jigi yenkaw kan ka mugu ci u la maa dɔw kɔni bɛ olu nin tola a la dɔw bɛ olu banana fo k'u bana cogo juguya n'i y'a lajɛ kita pɔsi fo ka taa se nara ani keɲɛba ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ɲi yɔrɔ sɔrɔ u ka wuli ka jɔ cɛjugu la wa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye Bamakɔ kita keɲɛba ye o furanjɛ fana kɔnɔna na bamanjɛ wale o bɛ boloda ye i n'a fɔ n da tula la cogo min na mobiliw bɛ lajɔ o pasagew k'u jigi k'u bolominɛw k'u bɛɛ lajɛlen minɛ u la hali n'a man di ye wa n'o y'a sɔrɔla fana k'a fɔ ko fɛn tɛ maa min kun e kɔni larawele kɔ ni nanzaraw ko k'i fu ye ni fɛn ma y'i kunna o bɛɛ jigitigɛ bɔgɔli da i kan ko i man ka yaala i jala awɔ ninnu ye bingannikɛla faamaw ye dɛ i kɛra k'i Dumuya ka fɔ la sɛgɛnbaatɔya kɛra kara ye ayiwa n'an bɛ fɛn ɲini an ka fɛn ɲini an bɛ taa Jibi fan fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw Bɔgɔri ale bala bɛ cogo di ne bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn ye n'i ye wulikajɔ kɛ halisa i b'a ye k'a fɔ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Igira Dumuya ye ale y'a jira k'a fɔ an ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ an ka kanako ma n'o ye colonel Modibo Kɔnɛ ye ko Kɔnɛkɛ k'a bɛ baara minnu na ni k'o boloda n'o ye zolen da ye ka ɲɛsin CCR polisilakaw ma ko baara in k'a kan ka boloda yɔrɔ wɛrɛw la minnu tɛ CCR éléments ye bon ko n'i y'a lajɛ min ye nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu ni kana sabatila ye a bɛ kɛ sababu ye yen sigibaw bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ wa min ye anw ka jamana kanako ye o t'a mɛn k'o di ale de ma ko wa ko a wajibiyalen bɛ a kan jamanadenw n'o bolominɛ a kan ka lakana wa bingani wale bɛ ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ fan o fan fɛ a ka wuli ka jɔ hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ ma se kɛnɛ kɔnɔna na ko a kan k'a ka cidenw baw a bɛ maa dɔw de kunna a kan k'u ci ka taa o ka se ka taa baara in kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ ko wa ko bi in na fasiri kɛ b'a ka kuma don ko n'i ye ale kɛ colonel Modibo Kɔnɛ ye ko a ka QG k'o tɛ kɛ Bamakɔ yan koyi a bɛ t'o kɛ forage bawule kɔnɔ min ye wulikajɔ ye bamanjilaka nɔfɛ k'u gɛn fo ka wulu su u nɔfɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Igira Dumuya a ka fasiri don Bɔgɔri ne bɛ n tigɛ don l'Ordre d'Afrique fasiriba n'o ye ayiwa la rédaction Bɔgɔri u bɛɛ lajɛlen jɛra k'a sɛbɛn min ye juwakun tɛmɛnen ye fasiriba ko énergie du Mali Bɔgɔri a ɲɛmaa ye bisimilali kɛ min ye u ka da ye k'a yɛlɛ yanko ka se k'a yira kunnafonidilaw la jɛrɛjɛkulu minnu sigilen bɛ dun ka fa sabatili jamanadenw ka hakɛyaw tɔbɔtɔbɔli ka wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma ko tigɛ wɔɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca
fasiriba ko a ko ni bana dɔnna a fura sɔrɔli bɛ nɔgɔya a ko maa min tun ye kumatigi ye o de ye EDM ale ɲɛmaba n'o ye Umaru Jara Umaru Jara min kɔni ye jarakɛ ye bɔgɔri u kɛlen kɔ ka yɔrɔ yira maaw la n'o ye Balenge o kuma zone industrielle la bɔgɔri ale ni Sotiba bɔgɔri ka taa bila min kɔni Zirakɔrɔ Mekitana ye o kuma ko ɲɛfɔli taara ka maaw sɛgɛrɛ ko maaw bɛ fɛn dɔ fɔ ko n y'a ye siɲɛ kelen o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 100 siga t'o la fasiriba ko a ko an bɛ waati dɔ kɔnɔ n'o ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye funteni don bɔgɔri san o san funteni ni waatiw la ko courant tigɛtigɛ bɛ kɛ a ko courant tigɛtigɛ k'a dɔnnen don o kuma bɔgɔri o kuma ko min bɛ fɔ nin ko in na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a ko jamana de kan ka minɛnw san ka bila EDM ka bolo kan EDM ale bɛ courant kɔni dilanni ka di malidenw ma malidenw fana kan ka tɔrɔmɔɲɔ mun sara kalo sa o kalo sa olu b'o sara nka ko jamana min bɛ bɔgɔri n'o ɲinɛnen bɛ EDM yɛrɛ kɔ san joli joli min kɔni ye minɛn kura kelen ye ni jamana dɛsɛ bɛ k'o san ko baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ wa jamana kan ka subvention min fana d'u ma o tɛ ka di o baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ a bɛ gɛlɛya sogo ka pasa muru daga ko bɔgɔ Tarawele fasiriba ko nin de ye kuma tiɲɛ yɛrɛ ye o kuma min ye jamana ye a y'i kɔ don EDM na jamana dun tɛ jɔ abada ni courant ni ji tɛ jamana a y'i kɔ don malidenw ka nafasɔrɔ sira la bɔgɔ Tarawele ko de kɔlɔlɔ filɛ nin ye n'o tɛ ko maa minnu taara ka kɛ dannabaw ye bɔgɔ Tarawele ko baara ka d'u ye bɔgɔ min kɔni ye courant dili malidenw ma ko y'u ka haminako ye su fara tile kan nka ko fɛn mun t'i bolo i tɛ se k'o baara boloda fasiriba ko a ko ministre y'i da don min na min ye 300 miliyari ye a ko n'o kɔni sɔrɔla ka minɛnkuraw san EDM ye o tɛ Mali yɛrɛ budget ye wa ko courant tigɛ tɛ kɛ bilen k'o do courant gansan na courant gansan ye courant gansan n'i y'a mɛn i bɛ si yelen na nk'i kɔnɔ falen i filɛ nin ye kuma min na ni courant tɛ i tɛ se ka kuma ayiwa maaw tɛ se k'i sɔrɔ n'i y'a mɛn bɛ kuma fana courant ka kɛ sababu ye mankan ka bɔ bɛɛ lajɛlen k'a mɛn o b'a sɔrɔ n ye dumuni fana kɛ o dumuni in ko courant de bɛ kɛ sababu ye k'o las'i ma i kana ɲinɛ o fana kɔ koyi sabali Buwa Jabate Buwa Tarawele fasiriba ko a ko miliyari 2,300 in a ko belebele sɔrɔla la koyi sabu miliyari 1,400 sɔrɔla ka ban a ko n'i ye ko taabolo lajɛ bɔgɔri min ye miliyari 500 ye bɔgɔri ba ye k'a fɔ o kɔni o lɛdu tanbɛ dɔw ye nka min kɔni o sira ma dayɛlɛ ba nka minisiri ye kuma bɔ a da kɔnɔ ka na bila bi la miliyari 1,400 bɔgɔri ko jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ olu y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma bɔgɔri ni k'a yira k'a fɔ k'olu bɛn'o da tabali kan o tuma min ye BOAD a ma da tabali kan fɔlɔ dɛ mais u bɛn'a da u bɛn'a da a ka teliya BOAD BIDO BEM bɔgɔri o kuma olu y'u kantigɛ da yira k'a fɔ k'olu bɛn'o di ni dɔwɛrɛ tɛ Mali jɔli ko don Mali ka courant ko dilanni ko don o kuma ko tɛ balan olu fan fɛ bilen miliyari 500 bɔgɔri ko joona joona o kuma o fana bɛ ka ɲini hakilimaya la bɔgɔri jango fana bɛ se ka fara o kan cogo min na fasiriba ko nin baara in i b'a ye k'a fɔ a kɛra maa minnu ɲɛna minnu bɛ yen n'olu fana wulikajɔ kɛ stop délestage bɔgɔri k'olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la sabu wulikajɔ kɛra a bɛ waatinin bɔ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ courant tigɛ cayara an bɛ dibi la waati bɛɛ an bɛ facture sara ko ja ko kun de bɛ a la ko de kun ɲɛfɔlen filɛ maaw ye fasiriba ko bana kɔni dɔnna ka ban a tɔ tora min y'a furakɛli ye ni nafolo ninnu sɔrɔla ka di EDM ma minɛnkuraw ka san bɔgɔ Tarawele o kuma ko malidenw n'u sigi sa ni ka EDM lajɛ 24 heures sur 24 o kuma hali seconde kelen n'a tigɛra a ti ja n'o tɛ nin visite de terrain min kɛla nin a ja bɛ ka bɔ don a ka kɛla don min na a bolo o su jabarani wari tɛmɛ kan k'an t'o lajɛli la dɔrɔn courant tɛna ka kɛ ten paki voilà parce que minɛntanya de bɛ yen bɔgɔri minɛntanya bɛ yen o n'a ta o ta maa dɔw fana b'an sɔn courant na n'o ye kɔnɔwari ye o kuma ko gɛlɛya b'olu fana fɛ gɛlɛya b'olu fɛ o kuma gɛlɛya bɛ maa fila fɛ jɔn b'i bolo jɔn bolo ma dɛmɛ a ko min kɔni an ka jamana ye bɔgɔ Tarawele ko sɔni kilo waati 200 bɔɲɔgɔnko o bɛna sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la o kuma min kɔni Zirakɔrɔ ye ale ni Balenge bɔgɔri n'o sɔrɔla ka ban o kuma ko min ni gɛlɛya jugu ye belebele bɛ bɔ a la a ko n'i y'a lajɛ Selenge fana bɔgɔri min kɔni ye courant mun bɛ bɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni ka taa bila Sotiba la a ko siga kɔni tɛ min na Mali courant ko kɔni ko ɲinɛ bɛna k'a kɔ sɔɔni nka k'a ma ban fɔlɔ dɛ nka ko sɔɔni o kuma DG n'o ye baro kolotigi Umaru Jara ale ka kuma don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Lobe d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli don Buwa Jabate Lobe d'Afrique mɔgɔw an b'u fo ka fara fasiri jɛkulu kan o ko ten syndicat bɛ ta ka maa min ka banabaatɔ min ka bana furakari n'an ka activité ma sɔrɔ o la ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko
la sirène akuma me fɛn min a ko k'an ka taa an ka ministre so la ministre so min n'a ka baara ɲɛsin bɛ an ka sigida lakanali baaraw ma n'o ye ministère de l'environnement ni développement durable ye n'o a ɲɛma o ye Bernadette Keita ye ko ekosada in na kɔrɔfɔw ni ŋunuŋunukanw bɛ a nɔfɛ ko min ye sariya bolo ye sariya bolo min kɔni n'a nan'o sɔrɔ yen a y'o wuli ka bɔ yen ka sira di an ka terroriste forestiers ma min ye exploitation de bois ye olu kɔni k'u ka don an ka kungobolo kɔnɔ ni k'a halaki bawo n'i y'a ta k'a lajɛ fasirikɛba n'o ye Keita ye ale y'a jira k'a fɔ min ye madame Bernadette Keita ye ko yalima a t'a dɔn wa walima lawulenkama don bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ anw ka jamana a bɛ Sahel jamana don wa min y'anw ka kungo dɔw ye kungo ninnu b'a la ka halaki doni a dugujɛ kungo ninnu a jiriw b'a la ka tunu doni a dugujɛ n'a fɔra ko sariya bolokun bɛ kɛ sababu ye ni ka maa dɔw bali o ka don anw ka jamana kɔnɔ a fɔ ka don anw ka kungo bolow kɔnɔna na k'an ka jiribaw ni k'o halaki jiri minnu bɛ yen n'olu ye san yirika kɛ dɔw yɛrɛ bɛ u bɛ san 100 na bi ka ninnu bɛɛ lajɛlen ye ni k'a tigɛ wa ka sabu kɛ nafoloko ye ko yalima ko nafolo o bɛna kɛ sababu ye ni ka kungo ni ka nikura fiyɛ a la wa ɲininkali tɔ min bɛ bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye ministre de l'assainissement de l'environnement et de développement durable ye Bernadette Keita ko yalima anw ka jamana ko a kungo dabolo a hinɛ bɛ a la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ bawo n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ k'a minɛ anw ka jamana marabolo dɔw bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Kulukoro mara ye Kayi mara fo ka taa se Sikaso mara ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni sigibaw bɛɛ lajɛlen ni hami bɛ ɲɔgɔn na bawo min ye waati yɛlɛma ye n'o ye changement climatique ye o kɔni kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama n kalanna ma kalan bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka dɔ faamu a la bawo min ye funteni a hakɛ kɔni b'a la ka bonya diɲɛ don o don wa min ye waatiw n'o fana tilala ka falen sumaya na n'o bɛ nɛnɛ waatiw kofɔ o fana o tɛ mɛn sen na bon o kɔni kɛ bɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn min kɔni bɛ yen n ka baara bɛ se kungo ma walima n ka baara tɛ se a ma bɛɛ lajɛlen ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ni a gɛlɛyaw ni ka dɔ ye a la min ye Bernadette Keita ye n'o ye ministre de l'environnement de l'assainissement et de développement durable ye o kɔni a ka nin sariya bolo ka o wuli ka bɔ yen o min kun kɛn bɛ kogo ye nin kungobolo bamajiw la minnu kun kɛn bɛ sabu ye k'u ɲɛja anw ka kungobolo kan ka to ka jiriw halaki ka taa ka sabu kɛ nafoloko ye o kogo min bɔlen filɛ ka ɲɔni ka bɛn ministre fɛ a ko kɔni k'a kɛlen bɛ gɛlɛya belebele ye bawo min ye wulikajɔ ye wulikajɔ o bɔla ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sigida lakanali baaraw kan ni ka kɛ don kibaru tigilamɔgɔw bɛ o la société civile lakaw bɛ o la nin bɛɛ lajɛlen ye kulekan bɔ kabi don min na a fɔra ko nin situation kɔni ko a wulila ka bɔ yen ka sira di ni exploitant forestier ninnu ma olu minnu gɛn bɛ an ka kungoda ninnu terroristes ye ko a kɔni k'a ko gɛlɛyala ko nka ko fasirikɛba n'o ye Keita ye a ko k'i b'a fɔ ala ko bawo ministre ka nin yamaruya wulili kɔ ka bɔ yen ka nin maa ninnu ka yamaruya d'u ma o ka don an ka kungo la ni k'u halaki ka jiribaw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bin a kɛla sabu ye bamanjilakaw fana n'o ye terroristes ye terroristes yɛrɛ olu nana ka na u daga yɔrɔ kɛ nin kungo ninnu kɔnɔna ye a kɛla sabu ye wari kɔni i bɛ wari ye ɲɛna nka ka taa jiri de tigɛ k'e bɛna wari de minɛ ka bila dufa la bamanjilaka b'a fɔ ko bɔnɛka sanni ka bɔ i ɲɛna nin kɔni ye wulikajɔ ye wulikajɔ min kɔni ni a kɔni bɛɛ lajɛlen n'o ye sigida lakana tigilamɔgɔw ye ani an ka kungobolo lakana tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ni hami bɛ ɲɔgɔn na o y'a jira k'a fɔ ministre ka nin taabolo ye nin tɛ taabolo ɲuman ye anw ka jamana ma bawo doni a dugujɛ cɛncɛn o kɔni de b'a la ka jamana sɛbɛkɔrɔ dun ka na wa min ye kungobolo ye o b'a la ka sa dɔɔni n'a fɔra k'i tilala ka yamaruya dɔ bɛ yen n'o tun bɛ maaninfinw bali ka jiri tigɛ k'a k'u sago n'u dungɔ ye e y'o kogobolo n'o sariya bolo ni k'o wuli ka bɔ yen k'a bɛ kɛ sababu ye jamana kɔni cɛncɛn de k'an bɛɛ lajɛlen dun sa nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ la sirɛni kɔnɔna na Keita a ka fasiri ji min tɛ yen dɛgɛ min tɛ yen kana to ka ji min ko kuma ye an bɛ taa ji min fan fɛ o bɛ bɛn ala ma kunnaja i bɛ ji min sini ayiwa cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw Bajabate namu ne ko bala cogo bɛ di wari ne bɛ n tigɛ dɔn ko kura ado le reporter fasiriba Jango Kulubali Jango Kulubali a ko an ka taa Manan Koto mun bɛ yen Keɲeba marabolo la fasiriba ko min ye ni permis de recherche kunkanko ye wari a kuma a cayara a ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye a ko baara in a kɛra ni hakilina min ye o kuma ale y'a yɛrɛ sɛbɛn wari tiɲɛ tɛ tiɲɛ min kɔfɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye ni permis de recherche ye wari i b'a ye k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min tɔgɔ la
i b'a ye k'a fɔ n'o ye Little Big Meningo Manakoto wari i b'a ye k'a fɔ k'u y'a sɔrɔ lakika yɛrɛ la k'a sɔrɔ lakika la cogo di jamana n'ale ye tigɛnɔbila kɛ jamana ni ale ye sariyaden ta fɛn na wari Tarawele ko ni baara kɛra n'o ye ko a ma taa sirakolon fɛ fasiriba ko an bɛ don min na ko bi min ye hakilina minnu ɲinina min ye Cour suprême ye ni ka baara jɔ o kuma ko tiɲɛ ko k'a fɔ maaw ye a ko n'i y'a lajɛ Keɲeba marabolo kɔnɔ wari min ye nin société n'o ye Little Big Meningo Manakoto o kuma ale kɔni ye yamaruya ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ yamaruya ɲinina yamaruya dira wari o de ye u ka sanu ɲini o kuma sanu ɲini yamaruya an ka jamana in kɔnɔ sariyaden kɛmɛ ka min fɔ ni o ye wari ordonnance numéro 2019 ye 022 République du Mali min hakilina taara septembre kalo tile 27 san 2019 wari o kuma o ye a dantigɛ ni dantigɛ cogo la a ko min kɔni ye permis ɲini baara ye wari ko san 9 don baara fɔlɔ ye san 3 ye o ma ban min ye san 3 filanan o kuma o bɛ d'i ma ni ka taa bila san 3 sabanan la a ko n'i y'o lajɛ san 9 de b'i bolo ni k'o baara boloda a ko o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen wari min ye san 2012 sigikafɔ ni jateminɛw nana kɛ min ye code minier la wari ni ka tila k'a sɛnsɛn k'a lajɛ ni ka san 2 tigɛ ka bɔ a la san 3 fɔlɔ mana d'i ma wari ni ka baaraw ma tɛnko la san filanan bɛ di n'a ma tɛnko san sabanan bɛ di o kuma o b'a kɛ san 7 ye a ko o san 7 kɔnɔna la wari min y'i ka sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kun cɛ o kuma min y'i ka bila ni ka rapport ye ka bɛɛ lajɛlen da jamana ka tabali kan yamaruya mun kun dir'i ma sanu ɲini na o kuma i tilala kumakanw bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye a ko n'i y'a lajɛ ko olu bɛ o kɔnɔna la a ko min kɔni ye o san sabanan ye wari n'o fana tɛnkuna ka sɔrɔ i ka baaraw ma ban o kuma ko hali bi sariya wɛrɛ bɛ yen min kɔni ye article 38 a min ye a kati ye wari ko fana bɛ fɛn mun kofɔ o fana taara san 2012 o b'a yira k'a fɔ n'i ma tila i ka baara la san 7 tɛmɛnen ko Bakari k'i bɛ se ka kalo 12 ɲini kura ye yaasa i bɛ se ka i ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ a ko n'i y'a lajɛ maa minnu b'o kɔnɔna la maa bɛ se ka taa nkalon ta ka dɔw la k'olu tɛ hakɛya kɔnɔna la wa Bakari ko u b'u ka hakɛya kɔnɔ u kan ka baara minnu kɛ sariya kɔnɔ k'u y'a bɛɛ lajɛlen dafa fasiriba ko min ye ni jarajakuluba ye Bakari b'a ye k'a fɔ jamana ye yamaruya d'u ma o kuma k'u ka sanu ɲini u bɛ sanu ɲini baaraw la u ma tila u ka baaraw laban n'u tilala ni ka rapport kɛ Bakari an ma se o yɔrɔ ma basabu waati min fɔra a waati ma tɛngun Bakari munna wulikajɔ bɛ kɛ olu nɔfɛ ni ka tila ka baara bila k'a yira k'a fɔ ko waati min kun dir'u ma ko waati tɛnkunna a ko nkalonfin waati ma tɛngun Bakari an bɛ waati kɔnɔna la a ko jugu nkalon don jugu kuma don Bakari min kɔni ye maa minnu bɛ n'u tɛ fɛ abadaw ka baara kɛ i b'a ye k'a fɔ Manakoto Bakari i b'a ye k'a fɔ ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli maa minnu bɛ ji jukɔrɔ n'u bɛ ka baara kɛ abada u tɛ fɛ nin sanubɔ in ka kɛ Bakari ko nin ye olu ka wulikajɔw de ye min kɔni laɲini k'o kɛ Cour suprême fɛ o bɛ se ka baara jɔ cogo min na a ko danna manjugu kɛ sɔn ye o de ka jugu a ko siga kɔni tɛ min na Bakari an bɛ don min na ko bi jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye yamaruya mun d'u ma Bakari o kuma k'u bɔ o fura kɔnɔna la o kuma k'u ka taa ni baara ye Bakari fo ka taa fɔ sa ko waati mun dir'u ma n'o kun cɛra o kuma hakilina kura mun kan ka taa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Bakari ko hakilina kuraw bɛ se ka taa ko n'o tɛ ko bi yan k'a fɔ de k'u ka baara jɔ k'u ka waati tɛmɛna ko kalasi ko kuma kɔni t'a a la o kuma an bɛ don min na ko bi société Little Big Manakoto Bakari Tarawele o kuma k'u bɛ ka sanu ɲini baara minnu kɛ Bakari ko ala tɛna mɛn ko baaraw bɛ kuncɛ n'a kuncɛra ka sɛbɛnfura da tabali kan o kuma sanu hakɛya minnu dɔnna sanu baaraw kan ka kɛ sira minnu fɛ Bakari maa hakɛya minnu kan ka taa ko baara kuraw bɛ sɔrɔ ka boloda ni ka sɔrɔ k'u kɛ baara kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ reporter kɔnɔ Jango Kulubali ale ka sɛbɛnni don Jango Kulubali ka fara reporter Fasiru Jakulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bajabate ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le fonio a ko maaninfin tanoli o kana bila k'i sa dɔw kɔnɔ min ye ni cɛmasa in ye laturu dalangwana in ye n'o ye Sakila Yakuba Jara ye a ye laada ni k'a latile o ko tɛ bamanankan na ko dugubila k'o ka fisa ni laada wuli ye bawo n'i ye Sakila Yakuba Jara lajɛ min ye laturu ye o gundo b'a bolo kosɛbɛ nka min y'a ka sigidalamaw ye ala yɛrɛ ko ten n'i ye fɛn sɔrɔ a to ye sigidalamaw
olu ka bɔ i kalama bawo min ye sunkalo hukumu kɔnɔna ye a ye wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ o bɛ tali kɛ sukaro ka taa se malo ni ɲɔw ma k'o ta k'o di sigidalamaw ma bawo min ye Sakila Yakuba Jara ye a ye nin baara ninnu boloda a bɛ waati jan bɔ wa min ye ɲinɛnta fana ye a ye laada ni k'a latile Kalabankoro o commune rurale o kɔnɔna na min y'an ka dugutigilakaw ye ka taa se laadatigiw ma nin bɛɛ lajɛlen kun wele bɛ kɛnɛ kan wa min ye malo ni ɲɔ ni sukaro ye a tala ka du bɛɛ lajɛlen wa maa kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ni n'o kɔni a toasuru o y'o tɔgɔ to gundo la ni k'a toasuru yan k'a da ko BS ale y'a jira k'a fɔ nin tɛ maa kofɔlen n'o ye Sakila Yakuba Jara ye nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye wa maa min n'a bɛ hinɛ maa do a sigiɲɔgɔn o hinɛ bɛ a la sanga n'a ka waati min n'a ye fɛn sɔrɔ a yɛrɛ bolo a kɛra nafolo ye sa a kɛra da dumunifɛn taabolo wɛrɛw ye a kɔni k'a fɔ maanifin ma hɔn wa o kɔni o y'a taabolo ye min ye Sakila Yakuba Jara ye a ko a ka wuli ka jɔ in ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye wa a siɲɛ laban fana tɛ nin ye wa waati ni don natɔw kɔnɔna na a kɛn bɛ k'a jira k'a bɔ hamina wɛrɛw bɛ a la min n'o de ye Kalabankoro commune rurale o sigidalamaw dugutigilakaw fo ka taa se laada tigilamaw ma olu ɲɛmaw ni u nɔfɛmaw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a numa cogo min na a bakɔni b'a la ka o fɛɛrɛ ni ka o tigɛ nka ɲinɛnda in o kun bilan bɛ kadara min kɔnɔna na o de ye an filɛ sunkalo min na n'a b'a la ka sɛnsɛn ka taa o kɔni bɛɛ lajɛlen ka se ka to i ka so kɔnɔ ni nisɔndiya ni hakililatigɛ ye sukaro sɔrɔli siratigɛ la ka taa se ɲɔ ani malo ma o bɛ se ka sɔrɔ bawo bibi na an t'a dogo ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ gwa dɔw bɛ yen gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ min ye Sakila Yakuba Jara ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye nin wulikajɔ kɔni a n'o boloda sanga n'a ka waati n'a nɔgɔyala ma a na nɔgɔya ta walima ka bɔ a dufa kɔnɔ k'a di maaw ma se tɛ maa minnu ye olu dɛmɛ bada nin kun ye sɛbɛn min ni a fasirila Bubakari Sanogo fɛ n'o ye yɛrɛ tɔgɔma ye a bɔra journal min kɔnɔ o de bɛ wele ko journal Le Foni wari an bɛ dɛmɛkɛbaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fili ka kunbɛn o don wari kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ min bɔra ɲɛmayaso la ni y'o minɛn siyani ne ye ni minɛn dun siyani ne bɛ barika da barika bɛ da ka ɲɛsin lamɛnnikɛlaw de ma badabada lamɛnnikɛlaw cɛman fara musoman kan minnu b'an lamɛn jamana kɔnɔ jamana in ko kan Bugari k'u bɛɛ lajɛlen ni ce o kuma k'u bɛɛ lajɛlen sanbɛ o kuma Bugari hali ni fɛn kɔni ma fɔ an ye a mana tigɛ Dawuda la a mana tigɛ Dawuda la bini sini don tile 30 la bini sini n'a fɔra k'an ka sun sini Bugari maa min ye tile 29 kɛ fila kuma dabila ha maa min ye tile 29 kɛ maa min ye tile 29 kɛ tile kelen bɛ mun ko tigɛ fila kuma dabila tile kelen tɛ foyi ko la Bugari Ala ka hakilina ɲuman d'a ma Bugari ni sini kɛra seli ye radio Jigafɔ fɔ ɲɛmaaso tɔgɔ la an bɛ sanbɛ da kɛ ka ɲɛsin lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma o kuma k'u bɛɛ lajɛlen sanbɛ Ala k'an ka seliw caya Ala ka jamana basigi Ala ka jamana kan sago ye Ala k'an ka denbayaw kan sago ye gɛlɛya jugu min bɛ jamana in kɔnɔ Ala k'o ta ka bɔ an kan a bɛ wuli n'Ala sɔnna an ka banbatɔ Ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye yarabi Ala k'an mɛn ka saraka bɔ u ye Ala k'an tanga Ala k'an